أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فهدى وخلق فسوى وعلم الإنسان ما لم يعلم، ثم الصلاة والسلام على خير الورى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم صلاة تدوم ولا تزول. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Ankelen ko ka tanganyini ka bo iblisa dangalin toroma kan sinsini Allah Ta'ala to barka mai ka ansema Allah ka kisi annemadil Allah Ta'ala fe ala ko ke dan fa na son heraman kan Muhammad bin Abdullah ani asod ni sanmo anaka sahaba nyum ani jonima fungo fan YouTube nyogoya ni bara nyuma keli ala kanini au fara o jamakulu sanmanka ka aw fo ka wale mando aw fengo fe de nyamadalen bana ni wakati na maliko no fo kata se maliko ka aw bismillah aw ka jemka kene konana l'enseignement du vendredi jumadoya blasalikan aw ni aw amise ka nga bato ke chuga odon ka famia nogoyala aniteliala awanyina ala fe ya rabbi ala ka annafa ni anga don tawye o hukum konana halibi ambi seli babu konana amina kuma masala min kan bi o de bi talike seli ke chugoya mun dagalendo ni sharia tigi son nogoya ke kuma mina ni islame ni dorura yi soro ni be luzura konana ikibise ka seli ke chugoya mununa ani la halia mununa ni ala sonama bi amina masala orika lakdari tigi ba afanyana Abdurrahman al-Akhdari aka akdari konana tom folo asofa ta ani kontona as-salatu azam arkan ad-din ba'da shahadatin ko anga donga fo seli de islamia josim badoy seli islamia josim badoy ba'da shahadatin shahada fla kofe nore ka sharia ka fo man foite funa kira anda maka alai Muhammadul Mustafa kisi annema bama uyaka chidenyi kuno temena ka boy islamia josimba mimida uka ode seliye wa tashtamilu ala sana'il musalli ala Allah wa tusmiru lil musalli fawaida kuni yeseli reta kalage ko seli baraw kabe talide ke jon ikima mankutu ka ima mankutu wa seli baga fana ibe seli minke ibe tono sorala ibe nafa sorala iza waqafa bayna yaday maulahu wuquf almutaaddibi ibe nafa sorala kuma jime ko kuma mina ni jo idamaga ma yere nyefe mogo ladabu chugo ka mogo ladabu lenka jo chugula yani abi fega mufo ki kanga ijo ika seli nkonana ikangi ga seli bara nke ni ladabuye aliman bi anna rabbahu raqibun alayhi mu'taqidan bi salatihi tazallulahu wa khudu'ahu li maulahu ko wa ika seli fene konana ikanga donga fo kika alabi ki koloshi ika ketau anika fotaula wa ibi bara min fene na no ika seli ala keleno ka be jatemne inofe ika nga dangania fana ka siri duskuna ka fo iga ni seli kibi ka kele ki yere majigi alaye ka ala ya yira ke ka jonya yira ki bla ika jonya plasila ni yere ka yere majigi anika kolonia ye alaye ni maka imbe faga mufanya na doron ka fo ko seli bara badi aramade amangante chugoya shila iga klonge ke ni ayi walma iga fonke fembit af ifarati kibla filisraka bonesraka amanyina la felaka ankisi oma aba faga kuma nona tugula faslun li salati al mafrudati sab'atu ahwalin ko seli min farde alendo akechugo ya ikanga ke la halia mina ko kechugo ya wolon fla de beno min farde alendo seli minu farde alendo kechugo ya wolon fla be ala yani
an y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ seli a kan ka kɛ de alqiyam ka seli kɛ k'i jɔlen to o ye seli rukunu dɔ ye an y'a fɔ seli farida la donc n'i mana n'o ye dɔrɔn k'i sigi k'i to i ka seli kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ i ka baara tiɲɛna mais sariatigi ko lahalaya dɔw bɛ yen i bɛ se ka seli cogoya wɛrɛw la k'a sɔrɔ i jɔlen tɛ ni dɔrura nana an bɛna an da se o de ma murattabatun tu'adda alayha arba'atun minha ala alwujubi ko seli kɛcogoya 7 in na ko 4 bɛ a la ko olu kɛli ye wajibi ye ka tugu ɲɔgɔn na wa salasatun ala alistihbabi ko 3 fɛnɛ bɛ a la ko minnu kanunen don yani kɛcogoya 4 bɛ yen nɔ ka tugu ɲɔgɔn na olu kɔni kɛli ye jagoya de i b'olu tugu ɲɔgɔn na n'i ma lahalaya dɔ sɔrɔ i b'i jija i ka lahalaya dɔ sɔrɔ wa i si tɛ k'i pan ka bɔ étape fɔlɔ la ka na 2nan na fo k'a sɔrɔ fɛn dɔ de bi a jagoya i kan donc i tɛ se ka étape dɔ pan olu dadali ɲɔgɔn kan olu ye jagoya ye nka 3 bɛ yen nɔ o kanulen don ni an ye kuranɛ aya ta k'a lajɛ suratul bagara la aya 185 ala b'a fɔ an ɲɛna yuridullahu bikumul yusra ko ala bɛ nɔgɔya de laɲini aw ye ala bi nɔgɔya de laɲini aw ye wala yuridu bikumul usra aw bɛ bila baara minnu na yani sariatigi bɛ kiti minnu di an ma ka bɔ an damaga ala yɔrɔ ko a dabɔlen tɛ k'a fɔ ka gɛlɛya kɛ an ma n'i ye ni aya in ta k'a lajɛ tafsiritigiw ko yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra إنما أرخص لكم في الإفطار للمرض والسفر ونحوهما من الأعذار ko ala ye sɔnɔgɔya kɛ an ye aya min kalan aw ye sisan bagara kɔnɔna na aya min bɛ kuma sun kan ani sun kiti ni aya in tugulen bɛ o de la donc ko tafsirutigiw ko de ko ala bɛ fɛ ka mun fɔ an ɲɛna sun a fɔra an ye ko sun faridayara ko mais ko ni sun kɔnɔna na ni lahalaya dɔw y'i sɔrɔ misaliya la ni banalen don walima n'i bɛ tagama na ko o lujura ninnu kama ko ala ko ye sun ben ka bɔ i kan donc ni o wagati tɛmɛna ni bɔra o lujura kɔnɔna na i bɛ sun juru sara ko a kɛra sɔnɔgɔya de kama donc sariatigiw ko n'i sinsin ni aya in kan a kan tɛ sun dɔrɔn ma mumini ka lahalaya o lahalaya ni sariatigi b'a ɲini i fɛ i damaga ala bɛ a kɛli ɲini i fɛ ko ni dɔrɔraw nana i to o baara kɔnɔna na sɔnɔgɔyali bɛ k'i ye a mana kɛ baara fɛn o fɛn ye donc an bɛna lahalaya 7 minnu fɔ i b'a ye k'a fɔ olu bɛ don ni aya in babu kɔnɔna na an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma والحديث المؤتمد في رخصة الصلاة للمريض أو للمعتذر ko n'i ye hadisa ciba sanu ka kumakanw fɛnɛ lajɛ mɔgɔ bɛ se k'i sinsin kumakan minnu kan k'a fɔ ko sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ banabagatɔ ye walima mɔgɔ min bɛ lujura la k'i to seli kɔnɔna na k'i bɛ se k'i sinsin hadisa min kan huwa ma rawahu imamu o de imam Bukhari ye hadisa min wɔlɔfi ka bɔ alakira ka sahababa la ani Imran bin Hussein إمران بن حسين كأليكو رضي الله عنه قال كانت بي بواسير كو سمني دوكم بي عليلا فسألت النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة على سرا تبا سنما كسي أنما باما كافا أنينا كو تبا نيكون فلاني وقتي من بي سمنون بي انفرلا قال كراكو تشغدي أما فقال صل قائما فإن لم تستطيع فقائدا فإن لم تستطيع فعلى جنب ko kira ya jabi kira ya sahaba bayin jabi ako iga seli i joli yani aka joga to yoron kile aka seli bimana ni kuma ngore muye je nga joli sahaba ke nga joka seli na soro aya don afo atsega ruku ani sujudu ke ako na maso ola ko aka sigi kaseli ko ni amaso ofenena fa alajan kaka da akereka kaseli donc bakurubala ni ye kira ka ni kuma kan in fene ta ka lage ibe tashi ani famu mi sora akonna na o de ka fo ko ni lahaliya o doni bakaw yu sinsin ni kuma kan in de fene kan ni lahaliya wolon flying ko fese anyi
o fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn ye alqiyamu bi ghayri istinadin, o de ye ka wuli k'i jɔ ka seli k'a sɔrɔ i m'i sɛbɛ fɛn na, i n'a fɔ an ɲɛ b'a la ja la cogo min na. An y'a fɔ kuma daminɛ na ko 4 bɛ 7 in na, olu dadali ɲɔgɔn kan o ye wajibi ye. O fɔlɔ de ye alqiyamu bi ghayri istinad, ka wuli k'i jɔ i ka seli kɔnɔna na k'a sɔrɔ i m'i sɛbɛ fɛn na. An kan bɛ nin lahaliya in kan bɛ mɔgɔ de ma, mɔgɔ min ni a man kɛnɛ, walima ni lujura wɛrɛ b'i la. O lujura wɛrɛ bɛ se ka kɛ mun ye? A dɔw la e bɛ tagama sira de kan, mobili kɔnɔna walima avion kɔnɔna. Mobili kɔnɔna o bɛ kɛ kuma jumɛn? Kuma min na ne e yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko se tɛ e ye ka mobili lajɔ k'i ka seli kɛ. A dɔw la fana ne ma i ka seli kɛ k'i to mobili in kɔnɔna na, i b'a ye k'a fɔ seli waati bɛna bɔ k'a sɔrɔ e ma se i seyɔrɔ la, se dun fana tɛ e ye ka mobili lajɔ. Ou bien hali n'a sɔrɔ se b'i ye ka mobili lajɔ, aw bɛ yɔrɔ min na a yɔrɔ farati bɛ a la, kungo kɔnɔfin de don. A dɔw la n'i ko k'i bɛ bɔ ka seli, a dɔw la a bɛ sɔn ka kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ seli ye. Donc sariyatigi b'a fɔ sɔnɔgɔya kama k'i ka to i sigiyɔrɔ la, i bɛ lahaliya min na i ka kɔrɔn jateminɛ i ka seli kɛ. A filanan an ko alqiyamu ma al-istinadi wal i'timadi ala shay'in bihaysu iza uzila zalika shay'u saqata al-musalli. Lahaliya filanan de o de ye k'i jɔ ka i sɛmɛ fɛn dɔ la. Alqiyamu bi istinad ay al-i'timad ala shay, ka i sɛbɛ fɛn dɔ la, a bɛ se ka kɛ koko ye, walima ni poto dɔ b'i kɔrɔ k'i sɛmɛ o la, walima ka bere ta, tangara bere, cɛkɔrɔbaw bɛ tagama ni min ye, ka i sinsin o kan ka seli. Sariyatigi kan bɛ mun ma nin yɔrɔ in na? I b'i sɛmɛ fɛn min na, a ka sɔrɔ e bɛ lahaliya min na, hali ni o fɛn in bɔra yen nɔ, walima n'i sɛmɛlen bɔ o fɛn in na, a dɔw la i bɛ sɔn ka bin. Donc sariya an kan bɛ o yɔrɔ de ma. A tɛ i n'a fɔ dɔrɔn i bɛ ka wuli ka na dɔrɔn k'a fɔ k'i b'i sɛmɛ k'i jɔ ka seli la, an kan t'o ma. Kuma dɔw la bana kama i b'a ye k'a fɔ banabagatɔ bɛ taa se lahaliya dɔ la, hali a kelen k'a jɔ a yɛrɛ ma a ma nɔgɔn. N'a ko a b'a jɔ, i b'a ye k'a fɔ a bɛ bin walima a bɛ gɛlɛya a ma. Sariyatigi ko k'i bɛ se k'i jɔ ka i sɛmɛ fɛn dɔ la. A sabanan الجلوس بغير استناد إلى شيء إذا قدر على ذلك، k'i sigi k'a sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn fosi la. K'i sigi k'a sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn fosi la ni i sera k'o kɛ, yani ni o kɛli nɔgɔyara i ma, sariyatigi b'a fɔ ko baasi fosi tɛ o la. K'i sigi k'a sɔrɔ e m'i sɛmɛ fɛn na, n'i sera k'a kɛ ka seli kɛ o cogoya la, baasi tɛ a la. A naaninan الجلوس مع الاعتماد على شيء إذا أجز عن الجلوس دون استناد. ka i sigi k'i sɛmɛ fɛn dɔ la, n'a sɔrɔ i ma lahali, i ma cogoya fosi sɔrɔ k'a fɔ i bɛ seli cogoya min na ni o cogoya tɛ. An bɛ ka nin min bɛ fɔ nin ye, subhanallah, kuma dɔw la mɔgɔ bɛ n'a sɔrɔ k'a fɔ k'i bɛ ɲininkali kɛ ko qu'est-ce que o bɛ kɛ? An bɛ Ala deli Ala ka n'a lahaliya se an ma. An bɛ Ala deli Ala ka kɛnɛya di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ka d'a kan bana dɔ bɛ mɔgɔw sɔrɔ, lahaliya dɔw bɛ mɔgɔ sɔrɔ, i b'a ye k'a fɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn i ma. Jɔli tɛ, sigi tɛ, hali dali yɛrɛ ka gɛlɛn i ma. Mais sariyatigiw sɔnɔgɔya kosɔn ka da seli yɛrɛ bonya a n'a jɔyɔrɔ ba kan, sariyatigiw bɛ fɛ k'a yira an na k'a fɔ ko i bɛ se k'i ka seli kɛ k'a sɔrɔ i ma gɛlɛya sɔrɔ. I k'i jɔ k'a sɔrɔ i m'i sɛmɛ, i k'i sɛmɛ k'i jɔ k'i sɛmɛ, walima i k'i sigi k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ fɛn na. N'i ma se k'o fɛnɛ kɛ, k'i sigi k'i sɛmɛ fɛn dɔ la, i k'i ka seli kɛ. Ruku ani sujudu n'o ka gɛlɛn i ma, olu bi kɛ ni taamasiyɛn bil imaati, yani i b'i kunkolo sori. Nin dɔrɔn n'i ye nin
baara ninnu ta k'a lagɛ dɔrɔn i bɛ faamuyaliba min sɔrɔ a la o de bɛna ye k'a fɔ ko nin seli in kɔnɔna na fɛnba dɔ b'a kɔnɔ fɛn dɔ bɛ yen nɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ n'o de ye jɔn yɛrɛ ŋaniya ye jɔn yɛrɛ ŋaniya sinon i b'a ye k'a fɔ nin lahalaya i jɔlen don i sigilen don i b'a ye k'a fɔ nafa foyi t'a la e yɛrɛ ŋaniya ani ka ala ɲɛsiranya degere an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma فالترتيب بين هذه الأربعة على الوجوب فإذا قدر على حالة منها وصلى بحالة دونها كمن يقدر على الصلاة قائما وصلى جالسا بطلت صلاته ko an bɔra ka ni lahalaya naani min fɔ k'i jɔ k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ fɛn na k'i jɔ k'i sɛmɛ fɛn na k'i sigi k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ fɛn na k'i sigi k'i sɛmɛ fɛn na ka seli ko ni lahalaya naani ko ninnu dadali ɲɔgɔn kan o ye diyagoya bilen de ye i ma a ka kuma laɲini ye mun ye mɔgɔ min bɛ se k'i jɔ ka seli k'a sɔrɔ i n'i sɛmɛ sariatigi t'a daga ye cogo si la i k'i sɛmɛ ka seli walima i k'i sigi ka seli mɔgɔ min fana bɛ se k'i sigi ka seli k'a sɔrɔ e m'i sɛmɛ a ti daga e ye cogoya si la i k'i sigi k'i sɛmɛ fɛn dɔ la donc ni lahalaya ninnu dadali ɲɔgɔn kan o ye diyagoya i tɛ se k'i pan dɔ kunna ka na dɔ kunna la n'i y'o kɛ dɔrɔn i ka seli bɛ tiɲɛ misaliya la mɔgɔ min bɛ se k'a jɔ k'a tilen k'a sɔrɔ a ma sɛmɛ fɛn fosi la n'i y'i sigi k'i seli dɔrɔn i ka seli tiɲɛna wa e mɔgɔ min fana bɛ se k'i sigi ka seli k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ fɛn fosi la n'e nan'i sigi k'i tɛngun ko fɛn dɔ la dɔrɔn sariatigiw ko la i ka seli ni a tiɲɛna donc ni lahalaya ninnu k'a dada ɲɔgɔn kan ale tartib wajib o ye diyagoya ye i b'i jɔ ka seli ni o se b'i ye n'o ka nɔgɔ i ma donc tenturu ani kinbiri minɛ n'o ka gɛlɛn i ma i b'o olu kɛ bil imaati n'o de ye ka i kunkolo kɛ ka ishara kɛ ka taa duguma o la ruku i bɛ ruku kɛ i ka imaatu bɛ dɔgɔya o la dɔɔni i b'i kunkolo suli dɔɔni o bɛ kɛ i ka ruku jate ye maintenant n'i bɛna sujudu fana kɛ i bɛ imaatu min kɛ n'o ye k'i kunkolo denguni min kɛ ka taa duguma o fana bɛ suli dɔɔni ka tɛmɛ ruku kan o bɛ kɛ e ka sujudu ye sariatigiw ka fɔ la an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma o cogoya kelen fana na i n'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ taama sira kan i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna an b'a dɔn k'a fɔ avion kɔnɔnaw la alhamdulillah sisan waatiw évolué la avion dɔw kɔnɔna na sisan seli yɔrɔ bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na yɔrɔ dɔw kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ maa bɛ se ka seli min kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ dɔw fana bɛ yen nɔ o tɛ a la maintenant ni seli wagati sera k'i to avion kɔnɔna na sisan min ɲininen don i fɛ o de ye i bɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ i b'i saniya i bɛ yɔrɔ min na i b'i ka seli kɛ ka i to i sigilen m'a dɔn n'a sɔrɔ o bɛ k'a faamuya walima ni jɔli fana nɔgɔyara i ma donc an ye min fɔ nin ye dɔrɔn a bɛ dépend adamaden yɛrɛ i ka ala ɲɛsiranya ani i ŋaniya mais an ye lahalaya minnu fɔ a bɛ mɔgɔ dɔrilatigiw de concerné ka daminɛ banabagatɔw walima n'i sɔrɔ i yɛrɛ sɔrɔ lahalaya la lahalaya min na min t'a permettre ye ka seli ka fɛrɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma an ye saba minnu fɔ n ko saba minnu fana n ko olu tuguli ɲɔgɔn na o fana ye mustahabu ye yani o kanunen don n'i y'olu dara ɲɔgɔn kan sariatigiw fɛ yen nɔ o kanunen don mais o tɛ i n'a fɔ diyagoya an ye naani minnu fɔ o fɔlɔfɔlɔ de ye an yusalla al-ajiz anil qiyami wa julusi ala janbihi al-ayman o de mɔgɔ min ne tɛ se k'i jɔ e tɛ se k'i jɔ k'i tilen k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ fɛn na wa i tɛ se k'i jɔ k'i sɛmɛ fɛn na e tɛ se k'i sigi i tɛ se ka sigi k'i sɛmɛ fɛn na o bɛ se ka kɛ o banabagatɔ minnu dalen bɛ an b'a la ɲini a deli ala fɛ ala ka kɛnɛya de di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye k'a fɔ n'i k'olu ka wuli k'u jɔ ou bien k'u sigi k'u sɛmɛ o bɛɛ ye ko caman ye u ma ka d'a kan bana min b'u la a t'u permettre u bɛ lahalaya min na a t'u permettre ka seli ten sariatigi ko k'i bɛ se k'i seli ala janbihi al-ayman i kini kɛrɛ kan n'an ye ja lajɛ i bɛ se k'i da i kini kɛrɛ kan ka seli
sariatigi ko baasi tɛ o la wa wajhuhu ila alqiblati wa yushiru bi ra'sihi ko mɛ o la k'i kunkolo k'i b'i jija o ka ɲɛsin ka taa kɔrɔ ma wa yushiru bi ra'sihi i ka seli in kɔnɔna na k'i b'i kunkolo de kɛ ka seereyali kɛ yani ka kɔrɔyali kɛ i b'i kunkolo de kɛ ka kɔrɔyali kɛ yani i ka ruku'u ani ka sujuru i ka kinbirikunminɛ ani ka tenturu i b'i kunkolo de kɛ ka ishara kɛ yani ka taamasiyɛli kɛ m'a dɔn ni aw bɛ k'a faamuya an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka kɛnɛya di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma a filanan an yusaliya ala janbihi al-aysari k'i bi n'i ma se k'i da i kini kɛrɛ kan sariatigi ko k'i bi se k'i da i numan kɛrɛ kan an b'a ɲini Ala fɛ dɔrɔn Ala ka kɛnɛya de di sinon a bɛ taa se o yɔrɔ ma tuma min na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o tɛ ɲuman ye Ala ka kɛnɛya di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma a sabanan an yusaliya ala zaharihi wa rijlahu ila alqibla ko ni nin si ma nɔgɔya i ma sariatigi ko i bɛ se ka mun kɛ o de ye i b'i da k'i kɔ kan i b'i da i kɔ kan wa rijlahu ila alqibla k'i sen k'o bila ka taa yani k'i sen ɲɛsin kɔrɔ ma i b'i da i kɔ kan ka i sen ka ɲɛsin kɔrɔ ma fa in kalafa bayna hazihi as-salasa falam tubtil salatuhu an ye nin saba min fɔ n'o de ye k'i da i kini kɛrɛ kan walima i numan kɛrɛ kan walima i k'i da i kɔ kan k'i jan k'i sen ɲɛsin kɔrɔ ma ko an ye nin saba minnu fɔ ko hali n'i ma nin taritibu n'i ma ninnu dada ɲɔgɔn kan yani banabaatɔ sisan i k'i da i kɔ kan k'a f'i bɛ seli ko k'a sɔrɔ e bɛ se ka i da i kini kɛrɛ kan baasi fosi t'a la walima i bɛ se k'i da i numan kɛrɛ kan sariatigiw b'a yir'an na k'a fɔ ko baasi fosi tɛ o la mais an ye naani fɔlɔ min kɔni di olu kɔni dadalen ɲɔgɔn kan o kɔlɔsili ye diyagoya i tɛ se k'i pan ka na lahalaya dɔ la k'a sɔrɔ i bɛ se ka seli lahalaya dɔ la sariatigiw ko n'i y'o kɛ dɔrɔn i ka seli bɛ tiɲɛ mais an ye nin saba min fɔ ko ni bana sera nin lahalaya la i selila nin lahalaya cogo o cogo la baasi t'a la yani mɔgɔ min tɛ se ka seli k'i jɔ k'i sigi i sɛmɛlen walima k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ ni bana sera o yɔrɔ ni lujura sera o yɔrɔ la dɔrɔn k'i ye nin saba fɛn o fɛn sɔrɔ i da i kini kɛrɛ kan i da numan kan walima i jan baasi fosi t'a la k'i ka seli kɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma wa yajuzu lil qadir ala al qiyami ada'u nafila jalisan ko mɔgɔ min bɛ se ka i jɔ ka seli i bɛ se k'i sigi k'i ka nafilaw seli an ye nin minnu fɔ nin ye sisan ninnu an kan bɛ farida seliw ma an ma nafila la ko hali ni fɛn t'i la k'i bɛ se k'i sigi k'i ka nafilaw seli ɔ n'an ye nin fɔ ta dɔw fana ka t'u ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'i sigi ka nafila seli an b'o fana fɔ dɛ n'i y'o kɛ kɔni e ni mɔgɔ min y'a jɔ k'a ka nafila seli ani min y'i sigi k'i ka nafila seli i kɔni b'a dɔn k'aw ka barajiw tɛ se ka kɛ kelen ye e yɛrɛ de b'a jateminɛ sisan kɔni ni baraji tilankɛ nege b'i la walima ni baraji dafalen b'i la i b'i ka seli kɛ o cogoya la sariatigiw ko nafila la hali n'i bɛ se k'i jɔ ka seli n'i sigi ka seli baasi fosi t'a la ko aw yadkhuluha qa'iman summa yajlisu wa lahu nisfu ajrul qa'im i bɛ se k'i ka seli daminɛ i jɔlen nafila seli la misaliya la i bɛ se ka seli daminɛ i jɔlen arakan fɔlɔ la arakan filanan walima sabanan naaninan i bɛ se k'i sigi k'o seli baasi fosi t'o la i bɛ se k'i sigi fana k'a seli kɔnɔna na tuguni n'i n'a fɔ n'i ye arakan kelen kɛ i sigilen ka filanan kɛ i jɔlen baasi fosi tɛ a la ko mais e ka baraji kɔni tɛ kɛ i n'a fɔ mɔgɔ min y'a wuli k'a jɔ k'a seli ni an ye nin lahalaya ninnu lajɛ dɔrɔn an bɛ faamuya min sɔrɔ a la samahatul ma'budi wa rahmatuhu bi abdihi falam yukallifuhu bi aksar mimma fi istita'atihi fi as-salati wa ghayriha wa huwa maqsidun amun fi kulli takalif al-islam الشريعة الإسلامية ni an ye nin lahalaya ninnu lajɛ sariatigi ye sɔnɔgɔya kɛ k'a fɔ i bɛ se ka seli nin lahalaya minnu na k'i bɛ faamuyaba min sɔrɔ a la
i bɛ tasi min sɔrɔ a la k'o de ye k'a fɔ an danbaga Ala ka nɔgɔya a n'a ka makari a ka jɔ ka ɲɛsin a ka jɔw ma ko ka d'a kan Ala ma an bila fɛn na fɛn min ni o se tɛ an ye. Ala ma an jagoya ka an bila fɛn fosi la fɛn min ni o ta an ka se kɔnɔ. Ala b'o de fɔ an ɲɛna kuranɛ aya kɔnɔ la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Ala tɛ ni bila fɛn fosi la k'a fɔ fɛn min se t'i ye. Donc k'a bila i kunna k'a fɔ sariatigi b'i bila fɛn o fɛn na i k'a dɔn k'a fɔ e yɛrɛ ka hɛrɛ de don. Ko wa o cogoya la ni an y'a ta k'a lajɛ an bɛna ye k'a fɔ هذا هو المقصد العام من الشريعة الإسلامية من كل تكاليف الشريعة الإسلامية. شريعتي بيبلا بالغو بلا فنو فنا كل نيندي شريعتي كاللانيني برنسبالي يعني كا إلا فيها إبلا شريعة بيبلا فنو فنا كافيكا نكي جاويا والما كسفن إيغان توين جاويا k'i k'a dɔn k'a fɔ k'a si ma laɲini ka tɔɔrɔ ta k'a ɲɛsin ma a si ma laɲini ka gɛlɛya ta k'a se ma. N b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. An bɛ segin a kan teliya la ahwalu salat al-mafruda seli lahalaya walima seli farida lahalaya i bɛ se ka seli lahalaya minnu kɔnɔna na 7 don. A fɔlɔ as-salatu waqifan bighayri isnad k'i jɔ ka seli k'a sɔrɔ i ma sɛmɛ fɛn na. A filanan as-salatu waqifan bil isnadi k'i jɔ k'i sɛmɛ fɛn dɔ la. A sabanan as-salatu jalisan bighayri istinad k'i sigi ka seli k'a sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na. A naaninan al-julusu bistinad ka as-salatu jalisan bil istinad ka seli i sigilen k'i sɛmɛ fɛn dɔ la. A duurunan as-salatu ala janbil aymani ka iseli ikini kɛrɛ kan. A wɔɔrɔnan as-salatu ala janbil aysari ka seli i numan kɛrɛ kan. A wolonfilanan as-salatu ala zohari mustalqiyan ka seli i kɔ kan yani k'i jan k'i seli i kɔ kan. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. Nin de kun ye seli ye. Silamɛ bɛ se ka seli lahalaya 7 min na i ka farida seliw la. Nka an ye nin fɛn minnu fɔ nin ye an kan bɛ i ka farida seliw de la a ma i ka nafila cogoya min ka nɔgɔ e yɛrɛ ma sa e bɛ se ka seli o la. Nka ni hakilima yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a baliku e ka t'i sigi k'a fɔ k'i bɛ nafila seli foyi t'i sen n'i bolo la i b'a ye k'a fɔ c'est pas sérieux sɛbɛ tɛ o la. Sɛbɛya min fɔra ani ladabu min fɔra tiɲɛ yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ o tɛ o la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. Ala ka kɛnɛya sabati ani alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan nin seli cogoya minnu filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ banabagatɔ de concerné kosɛbɛ. Banabagatɔ dɔrɔn fɛnɛ tɛ ni mɔgɔ min bɛ dɔrɔra kɔnɔna na olu fɛnɛ bɛ se ka don olu fɛnɛ ka hakɛ kɔnɔna na. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma. Nin de kun ye an ka bi walanda ye. An y'a kanu ka min walawala aw ni aw an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ. An b'a jigi k'a fɔ aw ye dɔɔni faamuya an ka nin laseli ninnu na ka aw fo ka waleɲuman dɔn. Aw fɛn o fɛn de kun ɲamadalen b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An b'a jigiya k'a fɔ nin wagati in na an bɛna nɛgɛjuru sira labila. Aw ni aw an bɛ se ka ɲɔgɔn wele ka ɲɔgɔn fo fo ka taa se aw yɛrɛ ye faamuya ani jateminɛ minnu sɔrɔ an ka nin sigi ninnu na ani hakilina minnu bɛ aw la fo ka taa se ni ɲininkali bɛ aw bolo ni Ala ka diɲɛ ye an na ɲininkali ninnu jaabi. An bɛ an ka foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn nin wagati in na ka ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma an fa ani an karamɔgɔ Hadarat Janab Aseyid Sherif Usman Madan Haidara. An bɛ dugawu k'a ye kɛnɛ kɔnɔna na ka dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi Ala ka an ɲɛmɛ a n'a ka denbaya sanuman bɛɛ lajɛlen na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nɛgɛjuru sira labilalen don nin wagati in na. Ni aw ye nɛgɛjuru sira kɔnkɔn aw ni aw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɔgɔn fo ani fo ka taa se ni ɲininkali bɛ aw bolo aw ye faamuyali minnu sɔrɔ walanda ninnu kɔnɔna na ni Ala ka diɲɛ ye. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔnni nafamanw di an ma. Ala k'a nafa ni an ka dɔntaw ye ni Ala ka diɲɛ ye.
nɛgɛjuru sira labilalen don aw bɛ se ka weleli kɛ aw ni aw an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye k'an ka foli ni waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn ni wagati in na ka ɲɛsin Wuduhul Islam a ɲɛmaaba a Seyid Mohamed Lamin Cham a Seyid Alpha Jallo an bɛ a fo ani a ka denbaya bɛɛ ani wudu cɛbaw bɛɛ lajɛlen folen don kɛnɛ in kɔnɔna na nɛgɛjuru sira de ye 93 91 69 92 n'a ye nin kɔnkɔn aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ 93 68 92 n'a y'o kɔnkɔn ani an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni Ala ka diɲɛ ye. Salamu alaikum. Ila bisimila i tɔgɔ ni jamu ka wele kɛ ka bɔ min? Jire Mamadu. Mohamed ka wele kɛ ka bɔ min? Awa Segu Jire Mamadu. Ah, i Jire. Baasi tɛ an na. Alhamdulillah aw yɛrɛ don Segu kaw kɔni baasi tɛ aw la? Baasi foyi t'an na. Alhamdulillah o diyara an ye. Vraiment an yɛrɛ y'a tante fɛ tuma bɛɛ ne ni ko lajɛli tɛ k'a sɔrɔ bi kɔni. Alhamdulillah an bɛ Ala fo k'a barikada bi. Ah, masha Allah o diyara an ye. Ayiwa Ala ka baaraw taa ɲɛ. Amina ya Rabbi. Ala ka laɲini sabati. Amina ya Rabbi. Vraiment kabini émission in daminɛna an nisɔndiyalenba de don Ala ka barika don a la. Amina ya Allah Ala k'o dugawu minɛ. An karamɔgɔ yɛrɛ Ala ka san 70 ni kili ɲɔgɔnna caman jira an na. Amin ya Allah amin. Ni karamɔgɔ Mansur karamɔgɔ. Segu yan nɔ Mansur karamɔgɔ n b'a fo. A bɛ foli mɛn inshallah. An n'a tɔw bɛɛ lajɛlen. U bɛɛ bɛ foli mɛn ni Ala sɔnna a ma. N bɛ karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen n ka foli b'a bɛɛ. U bɛɛ bɛ foli mɛn ni Ala ka diɲɛ ye. Ala k'an n'aw dɛmɛ. C'est foli belebele yɛrɛ de ta ye Mamadu Jire. An bɛ Segukaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Ka an karamɔgɔ Mohamed Salihu karamɔgɔ a Seyid Aba Koyita Sori Ibrahim Kulubali an b'u bɛɛ fo. Salamu alaikum. A bɛ to k'i mabɔ tele la dɔɔni. Baasi tɛ an na e yɛrɛ don baasi. O diyara an ye. Ka weleli kɛ ka bɔ min? Gabo Gana. A bɛ to m'a faamuya kosɛbɛ. Guana kɔni baasi t'aw la? Walayi baasi foyi t'an na Ala ta ɲɛ. O diyara an ye kosɛbɛ ne ba. Walayi sirifina teleso ka d'an ye koyi. Masha Allah Ala ka diya Ala ye. Walayi ni karamɔgɔ fo a n'a ka denbaya Ala kana baasi sigi an n'u la. Amin ya Rabbi ya Rabbi. Walayi yɛrɛ ka d'an ye sa. Ala. An bɛ Bagasaka émission ninnu an b'olu lamɛn. Asimi minɛ émission ninnu an bɛ ka kumakanw lamɛn ka d'an ye kojugu. Masha Allah o diyara an ye ne ba. Walayi Ala k'i bolo de kɛ baara la. Amina ya Rabbi amina ya Rabbi. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina ya Rabbi. An bɛ Guanakaw bɛɛ lajɛlen fo i yɛrɛ tɔgɔ la. U bɛɛ b'a mɛn n'Ala sɔnna sirifina ka d'an ye sa. O diyara an ye yɛrɛ de a ye dugawu caman kɛ. N'a bɔnna an b'u bɛɛ fo. U bɛɛ b'a mɛn inshallah. Wa an kana sigi ne ka émission lamɛn. Diyara an ye yɛrɛ de. K'an nɔgɔya tile yɛrɛ caya. Amina ya Rabbi ne ba an bɛ Guanakaw bɛɛ lajɛlen fo an ba tɔgɔ la k'a fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye. Jamiatu Ansar Din Islami tɔnden minnu bɛ yen nɔ u bɛɛ ka foli bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. An bɛ an fa ani an karamɔgɔ k'a fo sanga ani waati bɛɛ lajɛlen. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An karamɔgɔ bisimila tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Ousmane Fofana. Tanja Segu Sibila. Ousmane Tanja. Bisimila.
Ousmane Fofana Batanja Sekou Sibila. Ah, Sekou Sibila. Bismillah. Inshallah. Kɛrɛnkɛrɛnnenya na ka foli se aw bɛɛ lajɛlen ma. Foli diyara an bɛɛ lajɛlen ye Usman. An ka karamɔgɔ an n'an fa an n'an dajuru minɛbaga Seydi Usman Madan Haidara. An ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ca n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. Inshallah u bɛɛ bɛ foli mɛn. Télé chef-la mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ aw baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen foli don an bolo. Inshallah u bɛɛ ye foli mɛn foli diyara an ye. Aw ye ɲɛnafin bɔ an na Alahu Taala ka ɲɛnafin bɔ an n'an bari alisilamɛ bɛɛ lajɛlen na. Amin ya rabbi Ala k'o duwawu minɛ. Diinɛ nasiraw fɛ a man tile majɔ ka aw de lamɛn. O diyara an ye an mago bɛ aw ka duwawu la hali bi baaraw bɛ se ka taa ɲɛ. Ni kɔrɔma film y'i sɔrɔ sira diinɛ siraw kan ni ye chef-la lamɛn i bɛ se ka ban de n'o tɛ a ma fɔ ɲɛ kɔnɔ o t'a la. Inshallah rabbi an bɛ dugawu kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen a k'a bila kɔrɔ a kana bila dɛsɛ. Amin ya rabbi Ala k'o duwawu minɛ. Amin ya Allah rabbi ni baraji n b'aw bila yan fɔlɔ. Inshallah Usman Tanja an b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn ka Segukaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la tuguni ka Segu Jamiyatu Ansar Dinil Islami an b'u tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo. Salamu alaikum. A bɛ to i mabɔ tele la dɔɔni. A bɛ to i mabɔ tele la dɔɔni. Wa alaikum salam. Ayiwa a bɛ n'a fɔ an balimakɛ taara an b'a ɲini aw fɛ aw minnu bɛ weleli kɛ aw b'aw sɔbɔ tele la dɔɔni ka dɔɔni bɔ tele mankan na. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A bɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? Masina. I tɔgɔ ni jamu? Muhammad Konta. I Konta. Bismillah. O diyara an ye. Alhamdulillah aw ye faamuyaliw sɔrɔ. O diyara an ye. Inshallah. Amina ya rabbi. Amina ya rabbi. Amina ya rabbi. Amina ya rabbi. Amin amin. Wasalim Ala k'o duwawu minɛ. An bɛ Muhamadu Konta fo ka Masinakaw bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la. Masina Jafara bɛ Tɛnɛnkun Ja an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔna na ka fɔ Ala ka hɛrɛ kɛ ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. An karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min? N bɛ sigi bɛ Côte d'Ivoire Kalifuru. Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire Jan Expo. A kɛ to i tɔgɔ ni i jamu? Ne Sangare Mamadu. Mamadu Sangare ka sigi Jan Expo la. Mamadu Tambadu kɔni baasi t'i la? Alhamdulillah. Masha Allah o diyara an ye. Bisimila. Baasi tɛ an karamɔgɔ a n'a ka denbaya la alhamdulillah. Baasi tɛ u la yan alhamdulillah an bɛɛ bɛ Ala tanu. Amin ya rabbi Ala k'o duwawu sanumanw minɛ. Amin amin Ala ka duwawu minɛ. Amin ya rabbi. Ala ka bɛɛ kisi Ala ka bɛɛ tanga. Amin ya Allah. Misi wa duuru ani kɛmɛ seegin ani tan ni duuru min bɛna baga jamana Ala k'a kɛ jamana kɔnɔta ye. Amin ya rabbi. Ya Allah Muhammadu.
sallim ala ko duwaw minɛ an b'o wele k'aw fo ko waleɲuman dɔn kosɛbɛ an b'o fili la kosɛbɛ alhamdulillah foli diyara an ye Mamadu hali ɲinan Tijani bɔla an fɛ an nana an wasa kosɛbɛ masha Allah n bɛ karamɔgɔ yɛrɛ de bɛ n b'a bɛ barika bɛɛ fɔ ani ce k'aw sara dante an karamɔgɔ la assalamu alaikum wa rahmatullahi wa alaikum salam an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn Mamadi ka Côte d'Ivoire ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la Côte d'Ivoire Jamiyatu Ansar Dini Islami an bɛ a tɔndenw bɛɛ lajɛlen fo a ɲɛmaaba Alhaji salamu alaikum an karamɔgɔ bisimila i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Boubacar Jim allo Boubacar Jire ka bɔ Segu Boubacar Cero ka bɔ Segu basi t'i la ne ko Jire Jire i Jire kɔni basi t'i la non basi foyi tɛ Segu kaw kɔni basi t'aw la ye basi foyi t'an na masha Allah o diyara an ye n y'a wele n y'aw sɔrɔ a diyara n ye alhamdulillah a diyara an yɛrɛ ye Boubacar ala ka baaraw taa ɲɛ amin ya Allah ala ka kan kɛ sallim ala ko duwaw minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ se ka foli lase i ka a lase Musa Fɔnba ma quoi inshallah Musa Fɔnba a b'i ka foli mɛn a kumakan b'an wasa dɛ masha Allah ala k'an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen wasa amin ya rabi ni ala ka jɛn ye ala ka baaraw taa ɲɛ amin ya rabbi ala k'o duwaw minɛ an kelen caman bi ala bolo ala ka nɔgɔya an karamɔgɔ ye amina ya rabbi amina ala k'o duwaw minɛ ala ka kan i yɛrɛ i jaabi nse i Jire an bɛ segukaw bɛɛ lajɛlen fo kokura ka Segu an karamɔgɔ bɛ Abdulbagi Jire JLSM ɲɛmaaba don an bɛ a fo ka JLSM membres bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ kɔnɔna na assalamu alaikum hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min i b'i sɔbɔ tele la dɔɔni ka dɔɔni bɔ tele mankan na n'i bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ hakɛ to n b'a faamuya a bɛ i n'a fɔ ale ka nɛgɛjuru sira ma sira sɔrɔ an bɛ groupement jeunesse groupement ɲɛmaaba fo nin kɛnɛ in kɔnɔna na Sheikh Ahmed Tidiane Diallo ka fara bureau membre bɛɛ lajɛlen kan an tɛ ɲinɛ sherifikɛ kɔ Aseyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara salamu alaikum allo assalamu alaikum wa alaikum salam o sɔrɔli diyara an ye bi dɛ ne ba a diyara an yɛrɛ ye kosɛbɛ an ka foli b'aw ye foli diyara an ye Awa Sumare de ne bɛ Faransi de masha Allah i Kumare i Sumare an bɛ Sherifula lajɛ tuma bɛɛ la masha Allah ne baw ka d'an ye kosɛbɛ an bɛ wajulu lamɛn ni karamɔgɔ yɛrɛ ka wajulu bɛ yen nɔ an b'a lamɛn kosɛbɛ o diyara an ye yɛrɛ de an bɛ dugawu kɛ ala ka sijan ni kɛnɛya kalifa an n'aw bɛɛ lajɛlen na amin ya rabbi ala k'o duwawu minɛ ala ka karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lakana an bɛɛ lajɛlen lakana kɔnɔna na amin ala ka Mali sumaya amina ya rabbi ala ka basigi kɛ an ka Maliba kɔnɔna na amina ya rabbi amin an bɛ an jɔrɔlen ba dɔn dɛ mɛ an bɛ dugawu la su ni tile wallahi ala k'an ɲɛ ninnu ta bɛɛ lajɛlen na amin ya rabbi foli de tun kala saw bɛɛ lajɛlen ma ne ba foli diyara an ye kosɛbɛ ala ka tɔgɔ d'an ma amina ya rabbi ala ka nin dugawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ foli belebele ye an ba yɛrɛ de ta ye Hawa Sumare an bɛ faransikaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la salamu alaikum ne ba a bɛ to i k'i sɔbɔ tele la dɔɔni i k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ɲɛna ne ba ni sɔgɔma nse an ce
Fanta Kone de ka bɔ Kucala. Fanta Kone. E Kone Kucalakaw. Baasi foyi t'u la yen. Masha Allah, o diyara an ye Kone. Bisimila. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo, Serifula baarakɛla bɛɛ. Foli diyara an ye kosɛbɛ. An b'an karamɔgɔ fo, Serifu Tumani Madani Hadira n'a ka denbaya, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Aïdara, bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn. Suzanne kɛnɛya laban ko ɲuman Ala m'o dilan n'an karamɔgɔ ɲa. Amin ya Rabbi, Ala k'o duwawu minɛ. Le 12 mai caman kɛ Ala bolo, Ala ka le 12 mai caman jira n'an karamɔgɔ la. Amin ya Rabbi, Ala k'o duwawu minɛ. Aw yɛrɛ k'a to kɔrɔya ka na to bana ye. Amin ya Rabbi. An bɛ Kucala amisariw bɛɛ lajɛlen fo, komite bɛɛ lajɛlen. Insha Allah, bɛɛ lajɛlen bɛ foli mɛn. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ ka komite lafiya la, an b'o fɔ a n'a ka président Alimami Ture. K'a ce o. Insha Allah. Fanta Kone, an b'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn. I ka weleli diyara an ye kosɛbɛ ka Kucalakaw bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la. Kucala Jemiyatu Ansardin Islami tɔndenw, an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'Alhaji Mohamed Tarawele Kucala Mohamed, an b'a fo kɛnɛ in kɔnɔna na. Salamu alaikum. Hakɛ to i k'i mabɔ tele la dɔɔni an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Hakɛ to i k'i sɔbɔ tele la dɔɔni i n'an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ o la. Allo? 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 Ayiwa, an b'a laɲini aw fɛ aw bɛ aw sɔbɔ tele la dɔɔni ka dɔɔni bɔ aw ka tele mankan na, mun kosɔn aw ni aw bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. An bɛ foli ni waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ ma sanga ani waati bɛɛ lajɛlen, ka d'a kan an bɛ sigi min na o bɛɛ ye ale de ka sababu ɲuman ye a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. An b'u fo kɛnɛ in kɔnɔna na k'a fɔ Ala ka an ɲɛ m'u la, Ala ka sijan ani kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma. Ka aw fo ka waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de kun ɲɛmadalen b'an na nin wagati in na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An bɛ nin jumadonyaba in na, ya Rabbi, Ala ka an tulo magɛn, Ala ka an ka jamana tulo magɛn, Ala ka jamana in lafiya, ka jamana kɔnɔdenw lafiya. An ka bi dakun o de kun bɛ tali kɛ seli kɛcogoya 7, o min dagara sariatigi fɛ k'a kɛ sɔnɔgɔya ye ka ɲɛsin Ala ka jɔnw ma ni dɔrɔya y'i sɔrɔ. An bɔra ka o de lase aw ye, an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuyaliw sɔrɔ an ka laseli ninnu kɔnɔna na, ka aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw fɛn o fɛn de sɔgɔlen bɛ to an na Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan. An bɛ a fɔ aw ɲɛna, an bɛ laseli minnu kɛ, n'i ye kitabu lajɛ, kitabu min ni a bɛ wele Suratu Tafakur fil Ibada, a Seyid Adam Jabi ka bɔ san, i bɛ nin walanda ninnu sɔrɔ a kɔnɔna na nɔgɔya la ani teliya la. An b'a ɲini Ala fɛ Ala ka dɔnni nafaman caman di ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ka bɔ kɛnɛ in kɔnɔna na ni duwawu ye ka ɲɛsin diɲɛ alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma, ka duwawu kɛ hali bi an ka jamana in ye, Ala ka basigi bɛɛ ani kolosuma don a kɔnɔna na. An kun dalen bɛ seliw kan, an b'a dɔn k'a fɔ a kow ma nɔgɔ. An b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi, Ala ka a musakaw nɔgɔya. An bɛna bato minnu kɛ a kɔnɔna na ani an ka hijidenw, Ala ka u bɛɛ lajɛlen ɲuman segin ka se an ma. U bɛ duwawu minnu kɛ kɛnɛ sanuman ninnu kɔnɔna na, ya Rabbi, Ala k'o minɛ ani alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka sanga ni wagati cogoya ye, an na aw bila nin yɔrɔ in de la. Ni Ala sɔnna ma, an ka sigida wɛrɛ nataw aw na seriyali kɛ ni Ala ka diɲɛ babu wɛrɛw la. Yan'o cɛ, an b'a fɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.